Biyetenen do ye avril kalo tile mugan san 2026 Bamako News TV jabarani filɛlibagaw a ye aw bisimila an kunnafoni sentelima kɛnɛ kan. Kunnafoniyaw an b'u daminɛ Mali kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Faba la Bamakɔ yan nɔ kunungo karidon avril kalo tile 19 san 2026 in na a jirala k'a fɔ bagan jago yɔrɔ min bɛ n'o ye garabali ye farajɛ garabali de ko don ko yɔrɔ kofɔlen awa wulikajɔ kɔni kun bɛ yen nɔ ka se ka yɔrɔ jɛya awa maa minnu sigi bɛ k'u wuli ka bɔ yen ani bagan marala minnu bɛ k'u wuli ka bɔ o yɔrɔ kofɔlen in na o baaraw de kun bɛ sen na ni karidon in na avril kalo tile 19 san 2026 in na. N'an bɔra yen nɔ Mali finitigiw ka kunkanko kibaruya la forces armées maliennes ni dɔw b'u dɔn fama la sibiridon avril kalo tile 18 san 2026 Mali finitigiw sera ka u jɔ u jɔyɔrɔw la a bɛ se Bamaci sigiyɔrɔma caman de ma u ye minnu ka dagakolon ci ani ka ayiwa dankarikɛ u la ni waleya in kɛra Nord du Sahel ale mara kɔnɔna la kunnafoniyaw b'a yira cogoya min na. N'an bɔra yen nɔ an bɛ taga marabolo min ni o ye Gawukaw fɛ yen nɔ awa ko avril kalo tile 17 san 2026 in na nɛgɛ kanɲɛ 11 wagatiw la kasara dɔ ye Gawo ale sigira dɔ bɛ yen nɔ ni u k'a ma ko Ntahaka min filɛ nin ye ko tasuma jeni dɔ ye a yɔrɔ kofɔlen sɔrɔ min ye bolominɛ caman ye o kɔni tiɲɛna a sababu la i n'a fɔ kunnafoniyaw b'a sɛbɛntiya cogoya min na. Nafoloko sira la n'an bɔra Mali kɔnɔ n'an bɔra Mali kɔnɔ an bɛ taga jamana kɔkan kibaruyaw nɔfɛ min ye diɲɛ wari maraso min bɛ yen n'u k'a ma ko Fonds monétaire international ni dɔw b'a dɔn FMI la ale kɔni jɛnna n'a ye k'a fɔ min ye dolari wari miliyɔn 129 ko k'o di joona joona Mali jamana ma n'i y'a lajɛ nin dɛmɛ in bɔra FMI yɔrɔ a bɛ don hukumu kɔnɔna na o de ye Mali awa a ka ayiwa nafoloko caman bɛ se ka bɔ o gɛlɛyaw la cogoya min na. N'an bɔra yen nɔ Niger minisiri n'o b'u ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ koɲɛw kunna a ye kuma dɔ nkalontigiya kuma min bɛ folofolo na ni wagati in na a y'a yira k'a fɔ ko min ye maa min ka kuma ka ca bɔlɔlɔ sanfɛ ni dɔw b'a dɔn activiste la Kemi Seba ko ale ka bugunatigɛ sɛbɛn n'o ye taama sɛbɛn ye n'o ye passeport diplomatique ye ko o minɛna a la ko kuma in ko tiɲɛ tɛ a ye nin kuma in sɛbɛntiya avril kalo tile 18 san 2026. An bɛna an ka kibaruyaw kuncɛ Burkinakaw fɛ yen nɔ. Burkina Faso jamana ɲɛmɔgɔ ni o ye capitaine Ibrahim Traoré ni AES fara ɲɔgɔn kan tɔnjɛkulu ɲɛmaa fana don ale ye Burundi jamana ɲɛmɔgɔ ale ye o kunbɛn u ka pankuru jigikɛnɛ kan bi tɛnɛndonya in na avril kalo tile 20 san 2026 in na a jirala k'a fɔ ko dunanba in ka taama bɛ don kadira min kɔnɔna na o de ye ka kuma ɲɔgɔnya kɛ ni AES tɔnjɛkulu ɲɛmaaba ye ni o ye Ibrahim Traoré ye sira caman kan i n'a fɔ sirako ani sɔrɔ bɔsɔliko Burkina Faso Faba kɔnɔna la ne bɛ dan sigi bi an ka kunnafoni sentelimaw na aw ni ce aw ka ɲɛmadali ani aw ka kulomajɔw la aw k'an bɛn don n'a nataw la.